Ne tɔgɔ Adama Asuba. Ne ye syndicat de l'éducation signataire le 15 octobre 2016 Bamako, ne y'o ka kuma lase la. Bieter Académie Gauche Bieter. Plutôt anw ye lettre dɔ de sɛbɛn k'a fɔ ko o lettre kun sɛbɛnna 22 avril 2025 k'a fɔ Bieter Académie Gauche ka bɔ yen, ani en même temps aussi a kun ye mɔgɔw ka prime dɔw tigɛ k'o prime fana ka segin a nɔ na. O kɔfɛ o dugusajɛ yɛrɛ an ye bɛnkan sɛbɛn dɔ signé. O bɛnkan sɛbɛn la an y'a ye k'a fɔ a bɛn kɛra k'a fɔ ko an ye laɲini fila min kɛ, o laɲini fila bɛ sabati parce que a fɔlɔ Bieter ka bɔ a place la, filanan a ye mɔgɔw ka prime tigɛ, o prime fana ka segin. Réunion k'an to réunion yɛrɛ la, ministre de l'éducation yɛrɛ y'a ka kan di k'a fɔ ko effectivement a ye baara min kɛ fili baara don kosɛbɛ, donc a kan ka bɔ yen. Ani fana k'a fɔ prime ninnu ka lasegin, donc bɛn kɛra o kan depuis le 23 avril 2025. Nka o bɛn kɛlen kɔfɛ fo ka se le 14 mai ma, bɛnkan ninnu ma lawaleya. O la tuguni an tilala ka lettre kura wɛrɛ kɛ, o ye ka ci gouvernement ma k'a fɔ ko hakili jigin yen na, k'a fɔ an bɛnna ko dɔ kan le 23 avril 2025, n ko hali bi a ko ma lawaleya. O kɛlen nka n'a ma lawaleya ka se le 21 ma, mai 2025 ma, an bɛ segin baarabila ma tuguni parce que bɛnkan de y'a to an ye baarabila wuli. Ni bɛnkan ma lawaleya an bɛ segin baarabila ma tuguni. Donc o kɛlen min na, o kɛlen min kɔ, an ni autorités kumana, kumaw bɛɛ kɔfɛ effectivement kunun o ye décision ta ka Bieter kura nommé Académie Gauche la. Et maintenant fɛn min ye prime minnu kun tigɛra, o prime ninnu fana seginna ka bɛn u ka salaire ma salaire de mai 2025 la. O kɛlen kɔfɛ tuguni an tila ka lettre kura kɛ communiqué kɛ k'a fɔ an ka militants ye k'a fɔ anw ye baarabila min bolo da n'o bɛ kun kan ka daminɛ mercredi mai kalo tile 21, o baarabila in bɔra dɔgɔ kɔrɔ. Ça veut dire que baara bɛ continuer normalement i n'a fɔ baara kan ka kɛ cogo kɔrɔ mun la. Pour que ka fɛn in faamuya, parce que ni mɔgɔ ye ko in lajɛ a kunna na, yɔrɔ min na syndicat yɛrɛ wuli ka mɔgɔ k'a ɲini mɔgɔ ka bɔ a place la, i b'a ye a faamu ka gɛlɛn o cogoya la, mais f'i ka segin kɔ dɔɔnin. Ni ye 2023 kɔnɔna na, kabini 2023 la, o Bieter kelen in Académie Gauche la, a ye mɔgɔw ka prime dɔw tigɛ. Dɔw fana bɛ yen ni hakɛ dɔw kan ka a banna k'a kɛ k'a fɔ ko ale ka a tɛ bɔ faso ka wari de don, mɔgɔ de sigilen don ni sariya min bɛ nin ye karisa ka hakɛ i b'a d'a ma, n'a ka hakɛ tɛ a man ka d'a ma. Mais o bɛɛ kɔfɛ ale banna k'o kɛ, an ye sɛbɛnni fɔlɔ dɔ kɛ ka ci a ka directrice ma waati, k'a fɔ a ye ko directrice i ka agent tɛ ka sɔn ka mɔgɔw ka hakɛ sabati u ye. O kɛlen min na an ye sigikafɔ kɛ bɛn ma kɛ o la. O sigikafɔ kɔfɛ o 2023 kelen kɔfɛ an tila ka préavis wɛrɛ de kɛ ko a banna ka mɔgɔw ka hakɛ mun d'u ma, hakɛ mun ye 5 ɲɔgɔnna ye. N'i y'a lajɛ mɔgɔ kelen ka hakɛ tɛ, i n'a fɔ dɔ bɛ yen o ta ye ko a ka prime dɔ ka aligné, i n'a fɔ informaticien olu ka prime dɔ ka aligné, ani fana agent minnu bɛ à disposition, i n'a fɔ école maître minnu bɛ yen n'u taara cakɛda wɛrɛw la min tɛ ministère de l'éducation yɛrɛ ye, u kan ka prime mun sɔrɔ tuguni, o prime ninnu fana a kun bannen don, a kun y'olu tigɛ ka, a prime kun bɛ yen ka kɔrɔ dɛ, mais don dɔ sɔgɔmada kelen a wulila a y'o prime tigɛ ka bɔ yen, k'a ye k'olu ka hakɛ tɛ, k'u kan ka to prime ɲini yɔrɔ wɛrɛ de. Or sɛbɛnw bɛɛ y'a jira k'a fɔ i bɛ yɔrɔ min na, i ka sara bɛ yɔrɔ min na, i ka prime kan ka sara yen de. Kumaw bɛɛ kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ bɛn ma k'a la, o de nana ni préavis 2023 préavis ye. An ye préavis sɛbɛn 2023, sigikafɔ kɛra, bɛn kɛra kow la. O kɛra 1er décembre 2023, bɛn kɛra ko la, an ye bolonɔ bila sɛbɛnw na, o y'a to baaraw continuer na normalement. Fo tuguni 2025 tuguni, o mɔgɔ kelen tila ka sɛbɛn wɛrɛ kɛ k'a fɔ ko an kun bɛnna ko minnu kan, ayi o m'ale kunkolo minɛ, ale taara mɔgɔ dɔw ɲininka u ye nin fɔ, u ye nin fɔ, u ye nin fɔ, bɛn kɛra min kan o m'ale kunkolo minɛ, a tila ka segin ka mɔgɔw ka prime bɔ a la. San'a ka prime in bɔ a la tuguni, an ye a ka lettre ye, an kɔni ye gouverneur tulo lasɔmi, a ko effectivement k'a ye lettre ye, o y'a wele ka kuma a fɛ tuguni, o bɛɛ la a fɔra a kana prime in bɔ a la. Bɛn kɛra fɛn min kan 2023, tuguni a tila ka na a y'a bɔ a la, a ma mɔgɔ si lamɛn. O de y'a to an kun y'a ɲini k'a fɔ komi déjà ale ka laɲini kuma bɛɛ min y'ale sago ye a b'o kɛ, hali n'a ɲɛmɔgɔ kumana a fɛ a t'o lamɛn, donc ale ka bɔ yen, mɔgɔ wɛrɛ ka bila yen pour que baara in ka se ka kɛ a kɛcogoya la. O de kun ye laɲini ye mun y'a to ko an ko Bieter in ka bɔ a nɔ na.